walasa ka malidenw kunnafoniya gɛlɛya min donnen no kuranko la ni wagati in na ministre min n'ale ɲɛsinen do ale kɔɲɔ ma n'o ye madame Bintu Kamara ye ale tun bɛ ORTM jabaraniw sanfɛ suro a kɔni ye kunnafoni caman di kunnafoni na kumaba ye mun ye o de ka fɔ ko marako juguya ani dunko juguya ko de bɛ ka na ni kurantigɛ in kɔni o caman ye yala malidenw u ye mun de faamuya nin bɔli in na karamɔgɔ Danbele ale hakilinata an ka o lamɛn. Y'a ta k'a lajɛ a ye responsabilité situé k'a daminɛ 2022 kɔnɔna na ka na sisan ma bɛɛ b'a dɔn Mali kuranko a kuma ka ca a tiɲɛlen don depuis waati jan a ma sɔn a fɔ ko depuis waati jan ka responsabilité ta ka di olu ma a ma kɛ ten mais 2022 ka na sisan na olu yɛrɛ ka waati kɔnɔna na u b'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ bɛ ko in na quoi donc a baara in a bɛ ka kɛ cogoya min na nin y'a kɛcogo ye a ka kan ka wuli ka jɔ sabati hali sisan maa minnu sen b'a la u bɛɛ ka minɛ kelen kelen u ni min ka kan sariya k'o da u kunna. Ni karamɔgɔ Danbele kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ kan ka tigɛ walasa maa minnu kɔni ye tiɲɛni kɛ u ka minɛ Tijani Bamajo ale fana hakilinataw ye nka ale yɛrɛ bolo ministre yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ a tun kan ka fɛn wɛrɛ fɔ mun tɛ nin si ye an k'a lamɛn. A ka bɔli a yɛrɛ c'est-à-dire c'est une manière ka code de popularité ɲini jama ɲini bɔli de nin ye o e bɛ en tant que ministre ni yanni k'a fɔ télé la a f'u ye kɛ jɔn y'a kɛ jɔn y'a kɛ u k'a fɔ flagrant k'u interpeller o ma besoin o ye ya donc moi je pense que u kan ka mɔgɔw ta tɔgɔ ma ni de y'a kɛ u ka sariya mun fɔ u ka appliquer. Dawuda Sangare n'ale kunnafonidila ye ale kɔni fana bolo ministre ka nin bɔli a fisayara sabula mɔgɔw tun mako bɛ kunnafoni na wa a ye fɛn caman fɔ mun bɛ se ka maaw k'u jigi sigi. Dawuda Sangare a ka parti dɔw b'a la minnu diyara ne ye mun ye ne la convaincre mun ye ne sɔn dɔɔnin parce que ni a nana fɔ yɔrɔ dɔ la ko kurantigɛ in mɔgɔw fɛ k'a bɛ bari a ko k'a tɛ se ka ba yɔrɔnin kelen sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na fɛnw bɛ sen na pour que a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na mais k'a fɔ k'a bɛ ba sini ou bien sinikɛnɛ ko ni mɔgɔ min y'a fɔ e ye nkalon tigɛ o ye tiɲɛ de ye. An b'a yira k'a fɔ kɔni kunun kɔni yanni ministre ka bɔli cɛ mun kɔni ye énergie baarakɛlaw ye u ka lafasatɔn olu kɔni tun ye lajɛrɛ sigi sen kan k'a yira k'a fɔ ko fɛn caman bɛ ka fɔ ko kɔni ko olu sen tɛ a la wa ko tiɲɛ tɛ yala u bɛna bɔ tuguni ka kunnafoni wɛrɛw di wa maaw kɔni u bɛ ka o de makɔnɔ. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.